Ambalma o bisimila malak cika don kibaru keneka. Bi kibara munun ba bolo kada kulo ka o de kunu arabado octobre kalo kile fila Conseil des ministres la ni o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye olu kɔni ye tile saba tasibila kɔni bila sen kan ni o daminɛla bi alamisa don octobre kalo tile saba o tile saba tasibila in kɔni bɛ ka kɛ ka ɲɛsin mali finitigiw ma minnu kɔni ni tora bulukesi ale ni mondoro o bingalikɛ walew kɔni na septembre kalo tile 29 kana bila a tile 30 la ni finitigi 25 kɔni ni tora a ko da fɛ finitigi 60 kɔni fɛnɛ tununa a ko da fɛ halibi o finitigi ninnu kɔni ka saya hukumu kɔnɔna la kunun tarata don octobre kalo tile fila bere rouge musow kɔni bɔla yɔrɔ caman na ni ka u ka dusumakasa kɔni yirɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kati kuluba ale ni jikɔrɔni para musow jikɔrɔni para bere rouge musow olu kɔni bɔra ni ka sira kɔni tigɛ ni ka pinɛw kɔni jeni sira sanfɛ ka u ka dusumakasa yirɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ o sira min kɔni tigɛlen filɛ nin o de ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka sotaga sira ye sebeni kɔrɔ o muso ninnu kɔni ka fɔ la ko finitigi 25 kɔni de nin tolen filɛ nin ko in na ko wa fɛnɛ k'a yirɛla k'a fɔ ko mɔgɔ 60 fɛnɛ tununa ko o jate kɔni jɛlen tɛ olu hakili la ko olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ mɔgɔ hakɛya minnu kɔni sara tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u ka bɔ k'o ko fɔ olu ɲɛna ko ni ko ninnu kɔni kɛra cogoya min na u ka o bɛɛ ɲɛfɔ olu ɲɛna ko olu kɔni bɛ a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka tiɲɛ yɛrɛ kɔni fɔ olu ɲɛna ko wa ko olu kɔni sigilen don o kan ko finitigi fosi kɔni tɛna bɔ kanpara kɔnɔ tuguni k'a fɔ ko a bɛna taa mali camancɛ bolo kɔni fɛ ko ka taa kɛlɛla yen nɔ ko fo ka sɔrɔ k'a fɔ ko minnu kɔni bɛ yen nɔ ko kɛlɛkɛminɛnw kɔni caman dila olu ma ale ni a ɲumanw fɛnɛ ko walasa cogoya min na u bɛ se k'u jilaja ni minnu ye kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ye hôpital du Mali ale ni kati dɔgɔtɔrɔsoba o dɔgɔtɔrɔw kɔni bɛ baarabila kudayi dɔ la kabini septembre kalo tile 10 o dɔgɔtɔrɔ ninnu kɔni ka fɔ la ko olu kɔni ka sara dɔw de dɛsɛlen don ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni fɛ ko o sara ninnu kɔni bɛ tali kɛ baara wagatiw kɔni kɔfɛ i mana baara minnu kɔni kɛ o saraw ko n'i y'a ta k'a lajɛ kati dɔgɔtɔrɔsoba olu kɔni ka o wari minnu kɔni bɛ jamana la ko a bɛ taa kalo 30 kɔni na hôpital du Mali o dɔgɔtɔrɔ olu kɔni fɛnɛ ka o mun bɛ jamana na ko a bɛ taa kalo 22 kɔni na o ko sababuya la ni kɛnɛya tigilamɔgɔ ninnu kɔni de taara baarabila kudayi la ko fo ka taa fɔ olu kɔni ka laɲiniw sabati la ko wa fɛnɛ ko zeyina kɔni olu kɔni tɛna layidu fosi kɔni minɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bolo ko sabula u ye layidu caman di olu ma ka tɛmɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko mars kalo tile 31 jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kun ye a layidu ta olu ye ko u bɛ u ka wariw kɔni sara u ye ko o ma kɛ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛnɛ ko juin kalo o tilancɛ kɔni u kun ye o layidu kɔni fɛnɛ ta olu ye ko olu kɔni ka wari ninnu bɛ di u ma ko o fɛnɛ ma kɛ ko utu kalo kɔni fɛnɛ tile 15 ko u kun ye o layidu kɔni fɛnɛ di olu ma ko o kɔni fɛnɛ si ma bɔ a sira fɛ ko olu kɔni sigilen bɛ o ko la tentɔ ko an ka jamana minisiri min kɔni ka baara ɲɛsilen don wariko kɔni ɲɛnabɔli ma ko o kɔni ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin olu ka minisiri ma ni o ye kɛnɛya minisiri ye ko ka ɲɛfɔli kɛ o ɲɛna k'a fɔ ko o k'a fɔ olu ɲɛna ko olu kɔni ka juru bɛ nin ye jamana la ko olu kɔni ka jɛ o tilancɛ kɔ walasa cogoya min na u bɛ se ka o tɔ tilancɛ kɔni sara u ye ko o kɔni ye kuma ye mun tɛ bɛn olu ma ko wa fɛnɛ olu kɔni tɛna sɔn o fɔlen ma ko olu kɔni fɛnɛ tɛna baara daminɛ fo jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka kɛwale ɲuman yira olu la hakilila jiginna ni baarabila in kɔni daminɛla septembre kalo tile 10 a bɛ senna hali ko olu kɔni ma jamana ɲɛmɔgɔ kɔni faamuya u ka nin kɛwale in na ko sabula mali kɛnɛyaso tɔ minnu kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko olu ka nin wari kofɔlen ninnu kɔni bɛ sara u ye ko mun de la u tɛ ka olu ta sara u ye ko sabula ko olu kɔni ni kɛnɛyaso tɔw kɔni dɔgɔtɔrɔ ko olu kɔni bɛɛ ye kelen ko wa jamana ye u bɛɛ ta baara la cogoya kelen na kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ye septembre kalo tile 30 minisiri min kɔni ka baara ɲɛsilen don denmisɛnninw ka kalanko ma o kɔni bɔra ni ka hakilina dɔw kɔni bila sen kan kalanta kɔni hukumu kɔnɔna la minisiri kɔni ka fɔla ko ɲina kalanko kɔni ko yɛlɛmaba kɔni bɛna don a la ko sabula mara kɔni bɛna sinsin kosɛbɛ denmisɛnninw olu kɔni ka kalansow la ko o bɛ daminɛ ni denmisɛnninw kɔni nali ye ekɔli la ɛri la ale ni fɛnɛ kalandenw olu kɔni ka se ka karamɔgɔw kɔni bonya cogoya min na fɛnɛ ko kalankɛ wagatiw kɔni na ko hali ni karamɔgɔw kɔni tɛ kilasi kɔnɔ o wagati ninnu na ko u jagoyalen don u kɔni ka to kilasi kɔnɔ o wagati ninnu na
o temelen ko ka boye no fene o ye hakilina dɔw kɔni fene ta walasa cogoya min na denmisɛnninw ka kalanso kɔni na tubabukan kɔni bɛ se ka fɔ ka ɲɛ cogoya min na o yɔrɔ ninnu na sabula u bɛna ɲɔgɔndan dɔw kɔni de kɛ ekɔliw la n'olu kun bɛ taa jɛ kuluba jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ɲɛna yɛlɛma wɛrɛ min kɔni fɛnɛ bɛna don a la o de ye k'a fɔ ko kilasi 12 olu kɔni ka examen min kɔni bɛ kɛ n'an k'o ma ko baki ko wa fɛnɛ ko sɛbɛnni ta bɛ kɛ ko wa fɛnɛ ko kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta bɛ kɛ n'an ko o ma ko épreuve orale ko waleyaw kɔni fɛnɛ bɛna bila sen kan cogoya min na ekɔli karamɔgɔ olu kɔni fɛnɛ ka baara ja bɛ se ka don u la cogoya min na ni ka to ka nisɔndiya kow kɔni kɛ u ye o bɛ cogoya min na ko kalandenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta bɛ ten tɔ ko kalansow kɔnɔna kalanden minnu kɔni mana kalan kɛ ka tɛmɛ tɔw kɔni fɛnɛ bɛɛ kan ko bonya kɔni bɛ kɛ ka ɲɛsin o kalanden ninnu ma ko hali ka se ekɔli karamɔgɔ kɔrɔlenw ma minnu kɔni ye baara bila ka sababu kɛ retraite ye ko waleɲumandɔn kɔni bɛ kɛ ka se o mɔgɔ ninnu fɛnɛ ma ko denw kɔni bɛna ɲini olu fɛnɛ bɛɛ kama ko k'a da kalandenw kɔni tulo kan minnu kɔni ye kilasi 9 ɲɔgɔndaw kɔni kɛ ko orientation olu kɔni bɛna bɔ octobre kalo tile 15 ni o kɔni ye u ka lycée kɔni yirɛli ye u la ministre kɔni ye nin bɛɛ fɔ nka a ma ɲina fɛnɛ mali jamana ka kalanko gɛlɛyaw kɔni kɔ ka se kalansow kɔni dɛsɛli ma ka se kilasiw kɔni dɛsɛli ma ale ni ekɔli karamɔgɔ ale ni ekɔlidenw olu ka dumuniko gɛlɛyaw ale ni livre kow fɛnɛ ko n'i y'a taga lajɛ an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ko kalanso 500 ɲɔgɔnna kɔni mali camancɛ bolo fɛ ka taa se kɔrɔyan fan fɛ ko a bɛ se ka kɛ olu kɔni tɛna kalan kɔni kɛ k'a sababu kɛ lakanabaliya ye nka minisiri kɔni ka fɔ la ko ekɔlita kɔni mana kunɲɔgɔn kelen sɔrɔ ka sɔrɔ ekɔli minnu kɔni ma dayɛlɛ ko mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ baara la walasa cogoya min na fura kɔni bɛ se ka sɔrɔ o denmisɛnnin ninnu kɔni ka kalanko la minisiri tilala k'a fɔ ko olu kɔni ni ekɔli karamɔgɔ ko olu kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnya la hali bi walasa cogoya min na kalan kɔni bɛ se ka kɛ a ɲɛma ko ekɔli karamɔgɔw kɔni ka laɲini ye 9 ye ko mɛ k'an bɛ wagati min na i ko sisan ko laɲini 6 kɔni ko olu sabatila ko laɲini 3 wɛrɛ min kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɛ sira ɲuman kan an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce a ka tulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ